Bamako ana lamini na bolomana dugu Mali kono Mali ko kan wajabate ka bela jele foku wala nyumando mazigira nga kenaka la dala jemo sema kura mino mbi la dala bolika wajabate jamaa kuna abode mana sanga kuna foni no à la Mauritanie aussi à la Haramadiya soro kaba kupmo sebeni kala o ikadu wa galembo de la mi ni na envers wajabate ma mi zebe anga vieux cerveau le boulot ninga baile mabamanga wajabate kenyere radio wore minu vara lembanga mali fanda nani belaji na kafuli be sabula ordonné à son état-major de se rendre à Abidjan et d'aller élaborer une stratégie pour intervenir militairement au Niger pour rétablir, pour remettre Bazoum à sa place, pour remettre Bazoum au pouvoir. Draman devient sincère. On écoute ici le communiqué du Conseil de sécurité. Il a organisé un Conseil de sécurité à l'effet. La France a organisé un Conseil de défense, non? La France a organisé un Conseil de défense. Lui veut organiser un Conseil de sécurité par rapport à ça. Par rapport à ça. Ahmed, au titre de la situation politique au Niger, le président de la République a informé le Conseil national de sécurité des consultations qu'il a eues avec les chefs d'État de la communauté économique des États de l'Afrique de l'Ouest, CEDEAO, et de l'Union économique et monétaire ouest-africaine UEMOA, dès l'annonce de la tentative de coup d'État au Niger le mercredi 26 juillet 2023. Le chef de l'État a également porté à la connaissance du Conseil national de sécurité les échanges qui ont eu lieu au cours des sommets extraordinaires de l'UEMOA et de la CEDEAO qui se sont tenus à Abuja au Nigeria le dimanche 30 juillet 2023. Le Conseil national de sécurité a examiné avec attention les décisions arrêtées par le sommet extraordinaire des chefs d'État et de gouvernement de la CEDEAO, présidé par son Excellence M. Bola Ahmed Tinubu, président de la République fédérale du Nigeria, et celle du sommet extraordinaire de l'UEMOA, présidé par son Excellence M. Alassane Ouattara, président de la République de Côte d'Ivoire, en lieu et place de son Excellence M. Mohamed Bazoum, président de la République du Niger. À la suite de cet examen, le Conseil national de sécurité a fermement condamné cette tentative de coup d'État qui constitue une grave menace à la paix et à la sécurité dans la sous-région. En outre, le président de la République a instruit le Premier ministre, chef du gouvernement, à l'effet de mettre en œuvre sans délai toutes les sanctions arrêtées par la CEDEAO et l'UEMOA à l'encontre du Niger et des auteurs de la tentative de coup d'État dans ce pays. Par ailleurs, le président de la République a autorisé le chef d'état-major général des armées à se rendre à Abuja, au Nigeria, en vue de prendre part à la réunion des chefs d'état-major des armées des pays de la CEDEAO. L'objectif de cette rencontre, organisée par la commission de la CEDEAO, est d'élaborer un plan d'opération pour une éventuelle intervention militaire de la CEDEAO au Niger, visant à rétablir l'ordre constitutionnel dans ce pays. Au terme de la réunion, le président de la République a réitéré son soutien et sa solidarité au peuple frère du Niger. Il a également exhorté les militaires auteurs de la tentative de coup d'État à libérer immédiatement et sans condition le président Mohamed Bazoum, démocratiquement élu, afin de lui permettre d'exercer pleinement et librement ses fonctions
de président de la République. Fait à Abidjan, le mercredi 2 août 2023. Iba bonya kadoka ni maso ma be wajabati ikadon iduru nono anduru bashi semenekala ko Mali bidanga minabi ani Burkina Faso sabula na kumbora ya bata Burkina ulu fana ya jirala ni ala ya ci kwa setu na wagadugu ubitamenana ni ngunye sebanye anye bizalo ninga bo le territoire kono akabi bolla l'indépendant nam semenekala to Moussa Bilal Gomu Draman Burkina kauka jamana ani Mali uya kinna mutani ka Niger ka usegere sebenigala ko minya bunya masibelebelo tarani ka segere sebenigala ko aku ekunu araba no bena utugalo kilama Niger ko ka masake kura mo da batmura ali yidi blaka na anga jamana kono mami be Niger ko na ni wati la Abdurrahman Ichianiye ale ka numéro 2 sebenigala ko udefuni na anga jamana ko no yi colonel Ashimi Boutaye sebenigala ko min nana esike a tɔgɔ de ko Salifu Modi Malidenw b'a dɔn ka tɛmɛ a bɔra Mali kɔnɔ yan min ye waati tɛmɛ n'o ye Mohamed Bazoum ale bɛ jamana kunna sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye général Modi ye a nana ko Assimi Goïta ka na fo ka waleɲuman dɔn a ko Mande bonya bɛ bonya masegin bɛɛ kabini gɛrɛntɛ taara k'olu sɛgɛrɛ CEDEAO fɛ mɔgɔ de b'a tuma bɛɛ lajɛlen bɛ k'olu tigɛrɔma ni k'a yira k'a fɔ olu kɔni ye baara min kɛ k'a ma bɛn Mali ni Burkina ɲɔgɔn fɛ k'a fiyɛ o kuma k'u b'u kɔ bi u b'u dɛmɛ sɛbɛnnikɛla ko Mali ni Burkina ka nin kuma in k'a jaw ye fo k'a dama tɛmɛ Amadou Batora min kɔni ye an ka jamana ye a ye wulikajɔ min kɛ k'a ɲɛsin Nigérikaw ma Niger jamanakuntigi a n'a ka tɔndenw u y'a yira k'a fɔ k'ale de k'u jigi bɛ Mali kan wa min ye Mali ka dabali n'a ka fɛɛrɛw ye bilasirali min bɛ Malidenw bolo karamɔgɔ Batora u ye danna juguya min ta ka Mali sɛgɛrɛ waati tɛmɛn'u la Malidenw sera k'u yɛrɛ bɔ a la cogo di sɛbɛnnikɛla ko k'u nana kalanbulon kɔnɔna la sabu n'i ye Mali lajɛ Bajiba Jabali do karamɔgɔ de b'a tɔgɔ i dabira la i garisɛgɛ min ye ko ka taa ko Mali ale de bɛ Afrique tɔw kɔrɔ kelen-kelen min kɔni u b'a ta kelen-kelen sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ colonel Assimi Goïta tɔgɔ bɛ bɛɛ lajɛlen da min ye ŋanaya ye cɛfarinya min kɔni Malidenw ka kan kelentigiya ye sɛbɛnnikɛla ko n'i y'a lajɛ a ka nali Mali kɔnɔna la karamɔgɔ de b'a tɔgɔ a bɛ fɛn caman maana o waati kelen Abuja Nigérakaw fɛ min ye CEDEAO ye ale sɔrɔsi ɲɛmɔgɔ n'o ye chef d'état-major ye olu fana tun bɛ ka lajɛ kɛ min b'a to Mohamed Bazoum karamɔgɔ de b'a tɔgɔ o bɛ se k'a lasegin diyagoya cogo min na ka masakɛya la sɛbɛnnikɛla ko nin ko in tɛ tulonkɛ ko ye maa min sigilen don i ka wuli k'i jɔ karamɔgɔ de b'a tɔgɔ min kɔni ye wuli ka jɔ belebele de bɛna kɛ nin ko in na sabu jamana ɲɛmɔgɔw bɛ ka ɲɔgɔn sama sama dɔw ko Bazoum nin y'ale ta bannen ye wa dɔw ko k'a ma ban min ye bɛɛ jɛfɛnga ye karamɔgɔ de b'a tɔgɔ ko ne nin jara tɛna ban bilen sɛbɛnnikɛla ko maa min bɛ nin ko in kɔfɛ Union africaine ka taa bila CEDEAO o ye nanzaraw ye olu de bɛ k'a yira k'a fɔ olu ka jamanaw ka coup d'état tɛ yen sabu min ye bɛɛ jɛ fanga ye o b'o sariya kan sɔsɔ ka min ye farafinna filɛ ni galama mana ci ɲɔgɔn na karamɔgɔ Dabatuma maa min dusu mana bɔ jamanakuntigi kɔrɔ walima a ka mara taabolo la o bɛ wuli ni ka sɔrɔsi bolo dɔ ta ni ka wuli ka fanga dafiri a ko an bɛ taa min kɔni ye Nigérikaw ka fanga yɛlɛma ye a bɛna kɛ misali belebeleba de ye karamɔgɔ Dabatuma ni ka farafinna jamana caman sɛgɛrɛ sabu n'i y'a lajɛ ko coup d'état yɛrɛ tɛ ban farafinna bilen sɔɔni i n'a mɛn k'u ye dɔ ka fanga dafiri sɛbɛnnikɛla ko a ko Mali Niger Burkina ka taa bila min ye Laginɛ ye olu kɔni sigilen bɛ o kantigɛ da kan karamɔgɔ de b'a tɔgɔ ni maa min ye kala kari Niger la i y'o kala karan fana siga t'o la filɛ an ye min bɔ indépendant kɔnɔ a ka bi foli Wajibate fali bugɔli ye tiɲɛ ye nka k'i dabira a la k'a kin i n'a sɔrɔ a y'a damata ko kɛ Wajibate k'a dɔn n bɛ n bolo kari ka don ni ka bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma n'oturu buwa Wajibate sɛbɛnkura nin y'a bolo ko siɲɛ 5 ye sɛbɛnnikɛba a to a de ko 2 ni sura ko a ko banki min b'an fɛ yan n'a to a ye ko BCI Mali BCI Mali i k'a dɔn a baarakɛlaw u faralen bɛ ɲɔgɔn kan tɔn kɔnɔ ko min ma syndicat Wajibate
disent à Oufouani de prendre Dramon Ouattara comme technicien pour le nommer ministre pour qu'il puisse décanter la situation, sinon il ne peut pas aider la Côte d'Ivoire. Alors qu'en réalité, on pouvait prendre Dramon Ouattara comme un technicien, simple technicien pour venir redresser le Côte d'Ivoire et puis partir. Mais les Blancs ont exigé, ils ont insisté. Frère, Mitterrand, le maudit, le criminel, lui qui a imposé Dramon la wajabate ka don yema bayere directrice générale madame Haidara Zainabou Kureshi wajabate utafa ko yere de yeble awo cheke den gono sebane kala ko ka do ko bi ni ka bamba akubuli ka jo buluka wajabate ka don awo jama bi janga mina bela jele ko yele makana o ya doye wajabate ga yele man na manya bina ka bo dafe barakala ka hami ko minye sabla yo fo uka jere je nyanye bela wajabate awo banki ani c'est minu be na fuluko kuna assurance établissement financier olu bele jile bi jekulu kelina wajabate ku nyu ka ni vonda o loka olu yere ko ku nu sebe koro deme sabla ku yemi ni minvo ni bele jile jokoye o wajabate ka do comité syndical clé flin na kuma wara buga o kuma de ko nyama ba directrice général ko kayorobla wajabate ni nyela makura min do ne vle ni nye wajabate ka do bi na do fara ko gela ka kosobe malikura wajabate ka do ma donge sabula mi je chama je fanga mi na colonel Assimi Goïta bulu wajabate ka do bele jile do ikele keseka demana folo bisi mali yerata barakala minum be so be la sandani nani wajabate ka do matanye do ma faro jora ka do ma faro saraka wajabate ko yegela bay takedala bangi fu sango sa walma sandamodo ni bi fu batala yeleli ani sarani joroka ukanga wajabate ka do mani ye bangi shila juna ni bisi malite okibwala wajabate ko yemi mfana jatemene bangi bi wuli bisi malika ta bangi warawla ulu barakara ngana minumbe utulu de sama ko bu ka chake dawla sarami bibuma ubi yoro koro mina ubi uduble walma ka ke sabai wajabate wasa ukanu ka bangi u yera dunga bangi barakara do be santani ko wajabate ulu bu na santani ko ikado fema fara ulu saraka ikado fema fara ulu kanyeta oni ndabali minu no keleme bangi nyama sofe kele ere juba du doyo wajabate na wuli ka do buluka ikado uyaye saka parce que ikado bangi nyama so ayifli boke filimi no ya ko fo kabini wa jam apera so yera kunjigira ka kuma koi ka bunu plus semenge ukabembula wajabate nga bangi ko ngile me ka kena fo uyere di tumayi enti jeti comité syndical ya jirasa ambi doni mina kobi uyenyi ni 20 ulu kake o era ki bwala bangi nyama ba directrice générale madame Haidara Zainabou Kureshi o era de kawule kabu kuna utafe ku fana yi wajabate ni godama do min bulu dale filani de ko noy sabla uya jira ka fo ni galo yera ko na kile mo ni nani na kile mo ni duru ubina bara black yelma famo na se ka wuli ka joko wa mim se ka to ay wa min woni ni bangi ka barabla o se ka jotugo mina sabula warbi mara yoro wo yoro wadi manga ni munye se bani namu anya min zalo ka bon do pouvoir kono akabi bolla karamo batu mara misri mafla ulu tisiga nyontiga me ko bita yala ne bente do info matin o mala ko ma min se bani ka to ko mudi bokone boko ako angata hôpital Gabriel Touré karamo batu mara il n'est pas vrai. Un homme qui est faux. Qu'est-ce que Dramon Ouattara fait? Il doit faire coup d'état de nationalité. Dramon Ouattara seul a 3 extraits d'essence. Lui seul, il a 3 extraits d'essence. Trois extraits d'essence, 2 moments. Frère, là encore, Dramon Ouattara
ou jɛra ni ka fara ɲɔgɔn kan ni ka kɛ synergie ye laɲiniw ka se ka bɛɛ lajɛlen kɛ ɲɔgɔn fɛ hali n'u ka taabolo tɛ kelen ye sɛbɛnnikɛla ko jango bɛ se ka fanga belebele sɔrɔ ko ni ye hôpital du projet lajɛ hôpital Gabriel Touré hôpital du Mali n'i y'o lajɛ o ye Bamakɔ dɔgɔtɔrɔsobaw ye Nabitou Cissé avant sa mort waati ni waati olu dɔw fana sen bɛ to ka don kɛlɛ la nin bɛɛ lajɛlen kun ye fɛn jumɛn elle n'est pas la mode a ko et qu'elle veut mourir n'i y'a lajɛ karamɔgɔ dɔ b'a tuma u ye kunnafoni baro dɔ kɛ juillet kalo 17 u y'a yira k'a fɔ min kɔni olu ka baara ye karamɔgɔ dɔ b'a tuma k'a ka gɛlɛn fo ka dama tɛmɛ a ko banabaatɔ o de ye furakɛlikɛla ye ani furakɛlikɛ yɔrɔ a ko n'i ye Mali furakɛlikɛ yɔrɔ lajɛ karamɔgɔ dɔ b'a tuma ko jigi wariw dan don son père le dɔgɔtɔrɔw yɛrɛ ye karamɔgɔ dɔ b'a tuma n'i y'i kun de ka sigiɲɔgɔn ta lajɛ ka anw ka dɔgɔtɔrɔso kɔnɔnaw lajɛ a ko yɔrɔ dɔw yɛrɛ bɛ yen banabaatɔ dalen k'a bɛ dɔ fara ka bana juguya kan min ye liw tɛ sɔn minɛnw tɛ yen min kɔni ye fɛn o fɛn kan ka kɛ n'o ye permission n'a ɲɔgɔnnaw ye a ko nin bɛɛ lajɛlen tɛ an bɛ jamana in kɔnɔ wa maa minnu yɛrɛ fana ye baarakɛlaw ye karamɔgɔ dɔ fana k'olu kan ka lafiya hakili kunda a ko n'i y'a lajɛ olu ni minnu fana ka kan n'o ye sara ye ka taa bila prix mun na karamɔgɔ dɔ b'a fɔ nin bɛɛ lajɛlen taɲa bɛɛ a ko min kɔni ye furakɛlikɛla ye maa min ja sigilen tɛ o bɛna se ka furakɛlikɛ ɲuman fɛ ka banabaatɔ sɛgɛrɛ wa sɛbɛnnikɛla ko Mali taabolo filɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ min kɔni ye malidenw ye karamɔgɔ dɔ b'a tuma syndicaliste y'a yira k'a fɔ malidenw minnu bɛ bɔ Ala kɛlen don ka tabaga kɛ maa minnu ye ni ka t'u ka jangolo ka furakɛ jamana kɔfɛ a ko o ye sɔrɔko ye maa minnu bɛ yen ni avion bi t'olu kun jango furakɛli wari karamɔgɔ dɔ b'a tuma olu b'u sigi ka Ala lajɛ Ala bilala da min na a ko min ye dɔgɔtɔrɔw ye k'olu ka juguya tɛ ko ye u y'a yira k'a fɔ olu ye kalan kɛ min kɔni ye k'u kalan ka serment kɛ karamɔgɔ dɔ b'a tuma banabaatɔ ka don a jigiya kɔrɔ ni k'a furakɛ ka bɔ a ka jangoro kɔnɔna la a ko nka min kɔni ye ɲinifɛn ye a ko k'o fana ye baara sariya ye sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye jamana ɲɛmaaw ye karamɔgɔ dɔ b'a tuma ni k'u wele k'u sigi kɛnɛ kelen kan jan ko ka se ka ŋaniyaw yɛrɛ u la nin de b'an bolo an b'a nin di aw ma fɔlɔ o tuma a tɔ ye min an y'anw makɔnɔ yanni nin waati cɛ a k'o tanya bɛɛ a ko n'a tuma k'a fɔ ko laɲini bɛ ka kɛ maa tɛ kuma bɛɛ lajɛlen da mangulen b'i ka bonda la karamɔgɔ dɔ b'a tuma k'u bɛ se ka ɲɔgɔn ye cogo di o tuma ko don o don gɛlɛya in dɔ bɛ ka fara kolo girinyali kan a ko n'i y'a lajɛ maa minnu ta ye bɔnɛ nin ko in na o de ye banabaatɔ ka taa bila dɛsɛbaatɔw la kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ info matin kɔnɔ a ka bi bɔli don. Et quand on le met de côté, Gbagbo va y prendre le pouvoir avec dans les rues. C'est que Robert voulait confisquer le pouvoir parce qu'il voulait confisquer le pouvoir. Ça, c'est de reprendre le pouvoir dans les rues. À la suite de beaucoup de sacrifices, on a pris ça le contrôle de la Mercedes noire. Chamanje fanga ina wajiba te ka do mo kunya na fanga man no yara nga do baraka ke min yere ifura da mai madeli ka min yere kuma men alors que Denis était au pouvoir ako ni fonctionnaire wajiba te ka da bi furu babara la berka wala ko privé chama de babulu wajiba te ka do awa min ye gouvernement ministre do ko be ki bimbi awa ninga chenze be koro deme sabla ko seyna million kele ni million ke me fla ni binani jamana ka wande ko ka da kilima ina fo ma wala ta jamana ko sabani kala ko ni go minnu len ni wajo bate ni mi ma ni bi digi de carrefour ka fo ka tuti kiedo local privé e ka do a tayara wajo bate ka do awa jamana alle be ni ta ko ka hakela o donné do wajo bate sabla bourse be minnu lo école privé la wuli ka do jete na jira ni jete bora jamana ka wari sata wajo bate école privé la e ka do donné do ngami balla ka ke kosaina wajo watu de manifi kamana gwa sabula asoma na dafa ku be ikado ale hakina bo segali oroni be oyesema boro bonni nga buluno black commission nationale de contrôle wajo wati ikado sebele kala go de la ka kuma izebe ka ko ako gouvernement gouvernement il est sama fait gouvernement avec un autre be o de ke be ka deme wajo wati ka sebe ko deme ko kala ba ka kusama sabula ufle ka décision do signer
décision numéro 2023 et il faut Iko Awademe Broussou, Ani frais scolaires, pension alimentaire, Wajabate, école privée ou Oluminu na Kaka, Tanyefo, Nimbekai, Ngama, Kele, Wajabate, Ekado, les fonctionnaires Bay, Katika Diendo, Wajabate, Kado, Oufleka, l'air de Tanyanabo, Akuma Fo, Katawar Blaka, Quantela, Yoroningele, milliard Keleni million, Kemaflaniko, Wajabate, 7 million, Akuni, Ningo, Nundaka, Laja, Mashiba, Dado, Kasawo ke munye, boja bati na fora na bita kadi ma kilema école privée, école soto be boka bi ani abonyani monguru la. Apere ko bele jile du be bara kilenge, boja bati kamana gwana na. Ako ma chama ngoni nya miri wona mi ndara kada mani ni école sotigi wa école privée chama de babulu awamali yoro chama na apere ka fonctionnaire fana do albi ndam ni la. Sebene kala ko ni wari bakule milliard kileni million kemefla. Boja bati utara kada kilebe udema ikado yale mato na mugo kala ko ay wa semero de kan sabula ministry dobe o de ko nya wajibi ya gouvernement yere ko ni wore inde kataka dama ami doni mina ko be yale ma ni ma mi nye katikai ne bi bo kati yale ma ikaku bi no ya wala ma ikaku bi telewa ngali to mebe sabula fanga bi kati bojo bate ka don ay wajela to bi kati to rasul tay ikado jamana bi ulu bele jele dum bi kati yale ma o de nana ni ngoyin wa ngali to mebe min woni ye sebe fura no l'observateur ya jira ka fo ministre kura min na ne du Wajabate no ye Amadou Sissawane wajabate ikadon alebina iwada ni bele jele de la sabla ale bonedu kangile ndido wajabate ikadwa ay kala ke foka ta fo mingera kabini shifin foka na shija atidora la lokol ko wajabate ni bele jele wulumani ni bele jele nyenyini ni kani bele jele bla ikadon anona sabane kala ko ay wa Amadou Sissawane ministre kura wajabate ikadon bara babulu ale bla la mami nona ode madame Sidibe Dedo Ousmani Sebane kala fa nanya wa ngali tombe ningunye sebane en 2020 tout le monde a vu l'observateur kono l'indépendant Sénégal karanga to ko Ablaye Diarra lo aya yira ka fo minyi minisuma ye ko da batura o ka cedon ka tali ka bo jabana kono ko minyi avion folo lo wili la ka ban Sénégal ko akoni ye jatemina ke minyi na sosili mo da batura bengan seben kara ka ban min ba tu be se ka mali bla to mina sabu mali nyemo wera ka laini do Sénégal yira ka fo na duma ka fo ko bengara ko la le coup d'état d'Assingota est détenu parce qu'il n'y a pas de le coup d'état de la Guinée-Conakry a été détenu parce qu'il n'y a pas eu de mort. Je pense qu'il y a eu de morts. Je sais pas. Non. Adam ne naw. Sabina ko. Mo da batura biya la jamiye ni contingent ye. E bay ka fo égyptien lu ko be ministre la cabinet en 2013. O jabala tu yoro mi ye o di anga jamana koron fe bolo. Biya la je yoro belele ba damado. E salito idali agiloko. Gabo mo da batura lu ko ni dara limbe. C'est toi qui vas te lever pour aller comment dirais-je, des révolutionnaires. C'est des révolutionnaires. Mais déjà, je vais m'adresser. Camarade, cette vidéo va être très longue. Souffrez que cette vidéo soit longue. Je vais m'adresser Chérif. Ani yerema blala Sénégal ko ako min ko ne jibi kawye olu se mora ministre ko la ko eturu be joni jona min nanga de Sénégal kawye mo ba ngona ok mo luka contingent afora kulu ku ka minon na be kulu yeturu flana qui ont combattu à tes côtés. Voilà fort. Tu pensais que tu combattais pour la mais na minja iba fo mora ministre mana ibitoya anu be nam Sénégal ko gramo ba ngora ni wala fo boray ko kuma sina dimi mamunu fena ma o ye ko war kawye o kuma kulu fena ko ko soni ka sawu labe o kuma nulu boray an sigi ñongo anter la ka noy burgana kawye o kuma mi ko ka cedon fena be ministre mala la ka fo lu fena be dawka nunu bebu ko so Sénégal ko min ko ni boro jando ye no ye Bangladesh kawye mo do batmura ulu ko ni fena be dawluka Sénégal yira ka fo lu fena ma blendo ye min ye u indula mawdo ko ni ko ni malise be ko sonto ni be nga min ko ni ye doni mo do batmura ti to fuila yene amina se sankalo labama mali ko ni be na
man ka je passé min casque bleu Nations Unies ta ye ma kunkolo la bleu sabanikala ko ako min koni casque bleu nyama wi ulu koni karamo da batoro be wuli ka jola no watila i ba ye ka fo ka jabala so ka tabla panguru jigi kenala karamo da batoro na je ka ba wuli ka jow de be sena min koni minon de be ka ta doni ako mina min bora mali kono bi adako shiga bo fuka damate me min koni casque bleu ma batani duro karamo da batoro ko ni boli yere damale ka ku be min fo ko ni misa ko ye kulu nana min kama o de beni kilan sabatili mais saraka ko jongo wala ka ko mi u ka chede min tora mali kono ya il n'y a pas de différence ala ka jieda casque bleu ka mission na karamo da batoro ko ma mi saroka mola ko ma de ka sa jioro shila ma keme ani ma bi kononton ko de sara mali kono le droit ala ka hinuna ya rabbi ala ka hinna ami ako o ka ma min jogina karamo da batoro ko fene ka chan fo ka damateme ma chama kara lujuro tay do kara beretige do tige kele tigara ko do era ni sori dakale ga ma kulu bebe kulu gele mono bi sabani gela ko ko fene ni misa ko belele baye karamo da batoro ko kara ko min kama o ko ma dakle alibi o fiye bo ko konnala ako ko barama nya fiyo sabani gela ko minye mali do nya be ton de tala na nyulu bla dablo ka ulu je vous demande kuna fani flani ayi mi bo ende panan kono akabi bolido wajiba te kado numa nye tali ko ikado ye de nos aïeux qui ont combattu et qui ont arraché l'indépendance politique, l'indépendance superficielle qui nous permet aujourd'hui d'avoir un drapeau national. Wajiba te nebe mbolo karikado mi wani sebenye seben nu kama lendi kata de renouveau abolu ko chien ba saba keme shegi ani chien bi saba mami nya seben aba de ko ode ko angata kulukani e ka don dumene songoro e chini nyali wajiba te ka don nyema so ma kolika feminge ko mo yera no ke kulukani ko fi e ka don energie ka bulu fara mimbe edem sa wajiba te ka don barakela famba bele jile minena e ko do ere ko ku bi gendarmerie kuna foni ngoni jenzena société NMSA wajiba te ka don ni ngoni ni kujugu bade kuna foni do charne be réseaux sociaux ka mi metalke kanyeshi e ka do gazwali ashoni bakani NMSA la sebakela ko mi nyi wuli ka jowiye ani no ma faranyo anga jona e ka don ni essence ni gasoil shuni ikado awa idem ikado abini balawudi ani hali abini ka wati rebo ikado kulukan ka ufi minyu ka motere bela gele joledu o makinya de gela yara tula koi waje wati kado gasoil mimbe ka kono ka tama o de desa waje wati desa gwanza nyere te koi sabini kala ko minye awa madoye au nom du panafricanisme banabato gele do ba je demande au peuple Côte d'Ivoire de dire non à cette guerre parce que ce n'est pas notre guerre, c'est la guerre de Macron. Il se débrouille. anyebe idemo barakela la wajiba to baraka gazol sulu ba sulite ba sulu so me ka ke bulu kono o ba sulu ka ke woturo kono wajiba to baraka shwa gazol o de flex singa ba foni charity sabekela ko minye baruko keme fla bonan we wajiba to ka do yote salu minye awa centrali yere asina ka jote kelew sabula mimbi ka kona bela direction na kuna foni njari edem nyama minu ngoni mbe na yibo awa safo nyama kilina waje wati ka do barakela fonfo bo ka fola to bele jile minana sabla fumingele dula courage waje wati ka do motere desete e ka do gazwali shwani do kabini nyama so ko ma bele jile kunda waje wati akoni debna ni awagele da mandani kurati ke bambali yango anga marabulu mi no yekulukani minu ngoni ni ulu minana waje wati ulu na kama to ladi ni ngoni sebanye pas notre guerre. Le peuple de Côte d'Ivoire doit se lever pour dire non à cette guerre. Est-ce que Sebenigala ekaramogo atoyo ko bugu jara bada bugu akoko minyu moto nofe karamogo batungara doroku manyana mini batodo aflane ka muruge ka moto taxi tigi do kantike Allah Sebenigala ko karamogo batungara mandelika ni mema meshila wake up ko and say no. jamana nkono ya Sebenigala ko niya laje
barantanya min yi ma caman bi u ka diplôme b'u bolo walima karamɔgɔ daba tun kalan dana sira la i b'a ye k'a fɔ u garisɛgɛ lajɛ moto taxi ko nalen a ko a kɛra dibɔ dan ye sabu du caman bɛ gɛlɛya tun bɛ nasɔngɔ ko la sabu ni moto taxi ko nana o ɲɛnabɔra a ko o moto taxi bolilaw karamɔgɔ daba tun u kɔnɔ gɔnnen don u ma fɛn kɔni don a ko n'i y'a lajɛ waati ani waati bamancɛ waliw de bɛ taa k'u sɛgɛrɛ sɛbɛnnikɛla ko nin kɛra anw yɛrɛ fɛ yan koyi n'o ye commune 1 nafaji ko ni moto taxi bolila a tɔgɔ de ko Yakuba a y'a ka moto ta kuma min na mɔgɔ dɔ b'a min ye kalo tɛmɛnen yɛrɛ tile 27 i b'a ye k'a fɔ a bɛ kɛlɛ ɲini na nin bandi a sina ka bɔ ka jɔ o tuma moto taxi tigi jɔ i jɔ ne bɛ taa yɔrɔ in na min ye moto taxi tigi ye a y'a ta karamɔgɔ dɔ b'a tuma i b'a ye k'a fɔ min ye o bɛ ka taa kuma min na o kuma a tɔ kelen dɔn o fana fa bɛ ɲɛnamini ma fɛn na fo ka dama tɛmɛ o bɛ k'u nɔrɔ bɛɛ la dɔɔnin sɛbɛnnikɛla ko min ye nafaji fura kɔnɔna ye u taara se i b'a ye k'a fɔ Yakuba yɛrɛ dɔnyɔrɔ don o tuma min kɔni ye bandi kɛ sina k'i bali k'a fɔ Yakuba y'i jɔ Yakuba y'a jɔ tuma min a n'a ka muru bɔ a kɛrɛ la ni ka sin ka Yakuba sigilen to a bolo fila b'a ka direction kan ka sin k'a kantigɛ i b'a fɔ sɛ sɛbɛnnikɛla ko basi bɛ suru cogo min na a bɛ suru ten Yakuba kantigɛra ka ban o tuma o sina ka Yakuba ɲɔtigɛ ka bɔ moto kan moto karamɔgɔ dɔ b'a tuma u y'o ta a ma yira Yakuba jufa kɔnɔ u y'u tigɛ don ye nafolo min bɛ u y'o salo ka bɔ n'o ye Yakuba ka telefɔni u y'o fana bɔ a poche kɔnɔ ne ka bulon kun ne ka kɛnɛ minɛ sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ dɔ b'a tuma o dugusɛjɛ u y'u kunda jalakɔrɔji kan ni ka taa Yakuba ka moto taxi feere u m'a feere dɔwɛrɛ la dɛ darasi ba 30 sɛbɛnnikɛla ko min ye Yakuba somaw ye u ye janaja baaraw kɛ kuma min na karamɔgɔ dɔ b'a tuma u taara u ta da finitigilakaw tulo kan n'o ye Korofina Koriso ni Bulukasomugu ye ko min ye commissaire ye olu sigi k'u miiri nin bɛ kɛ jɔn ni jɔn ye karamɔgɔ dɔ b'a tuma nin ja in bɛ da fan jumɛn na a ma ɲa min kɔ u y'u ka jan da min kɔni ye tiɲɛnikɛlaw ye u minɛna sɛbɛnnikɛla ko n'i y'a lajɛ min ye nin tiɲɛnikɛlaw ye karamɔgɔ dɔ b'a tuma i b'a ye k'a fɔ min ye commune yɛrɛ sigibaw donko ye u ye maa fɔlɔ min minɛ o tɔgɔ ye ko Ablaye u k'a ma ko Bloski u ye tigɛ ta ka d'ale kan karamɔgɔ dɔ b'a tuma ale ni a jɛɲɔgɔnkɛ u y'u bɛɛ lajɛlen minɛ k'u b'u ka bila kɔnɔna la u y'u ɲininka o tuma u y'a yira k'a fɔ k'olu y'a kɛ ko ye ka k'olu ɲɛnaminɛna k'olu nimisara olu tun bɛ dabolo mun na k'u tun t'u yɛrɛ bolo kuma bɛɛ nin kuma de bɛ k'a fɔ ko ka ɲɛnaminimafɛn kɛlɛ ni maa min y'a ta i bɛ kokɛbali de kɛ o de filɛ nin ye o adamaden nin ka gɛlɛn cogo min na k'a fɔ k'i b'i maanifin ɲɔgɔn kantigɛ i b'a fɔ ko sɛ walima saga k'i to yɛrɛ ma i bɛ se k'o kɛ wa sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ dɔ b'a tuma min ye ni cɛnin fila ye denmisɛnnin funanŋɛniw yɛrɛ don u filɛ ne ka tiɲɛni jugu kɛ nka u y'a yira k'a fɔ fɛn min tun b'olu kɔnɔ o t'olu filan ye u bɛ nimisa kɔnɔna la min kɔni ye finitigilakaw ye u y'a yira k'a fɔ u ye gasi kɛ ni maa min y'i maanifin ɲɔgɔn fa karamɔgɔ dɔ b'a tuma Mali sariya bɛ fɛn min kɔfɔ k'u bɛ taa bila kiiritigɛlaw ɲɛkɔrɔ u ni min ka kan u bɛ taa ni k'olu sɛgɛrɛ sɛbɛnnikɛla ko i b'a ye k'a fɔ nin ɲɔgɔnna danajuguya wale caman de bɛ jamana in kɔnɔ a baara ta min ye moto taxi bolilaw ye u k'u ta yɔrɔ dɔn u ka maa tataw dɔn karamɔgɔ dɔ b'a tuma n'o kɛra u bɛ kisi ni ɲɔgɔnna caman ma wari ɲini ye tiɲɛ dɛ nka min ye maa tiɲɛnikɛla o fili ma ta tɛ dɛ n'i y'o ye i b'o dɔn nin ye maa sɛbɛ ye o tɛ maa sɛbɛ ye kunnafoni filanan ye an ye min bɔ kabako kɔnɔ a ka bi bɔli don Wajibate n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma ko Soleil Hebdo o don Wajibate k'a dɔn awa kunnafoni olu yɛrɛ y'a salo ka bɔ le sursaut la hali Wajibate Kɛnzamugu polisiso i k'a dɔn ni wuli ka jɔ ni cɛsiri hali Wajibate nin gabalenni u k'a ma ko OS maliden dɔw jagokɛla kun dɔw Devo hali a n'a kɛ Korowari ta ma diya la Wajibate ale tun bɛ jago de kɛ Korowari i k'a dɔn garijɛgɛ ma foni a garijɛgɛ fonibaliya kɔni ale ni dusu segira faso kɔnɔ o kɔni kɛra bingani wale ani bɔsi digi la juillet kalo tile 18 Wajibate i k'a dɔn ani fɔngɔfɔ nana ka bɔ Korowari bamanan marifa dɔ don pistolet artisanal n'o ye a bɔ farafin pistolet ye a sera k'o dama de san 3000 a n'o segira wa hakilina ɲuman kun t'a la koyi sabula nin pistolet min filɛ ne kɔni n'an da kɛ bingani kɛ damanda ye sɛbɛnnikɛla ko commissaire divisionnaire Amadu I Bolobo Mayiga Wajibate i k'a dɔn muso de filɛ ka boli ka don a ka ten ka sin ka taa kunnafoni da tulo kan kamalen dɔ donna an ka mobili kɔnɔ sisan i k'a dɔn Mɛnakura rond-point na ka sin ka marifa danna fɛn o fɛn bɛ n kun a y'a bɛɛ minɛ ani n ka sakosi dalasi 200
woro ku menga saki kono aya bele jilemne sebani kala ko muso ikado ni ya soro tugodi muso ngumi bo dugu kono ikado abaka mobili ni na annana se fela menna kura fe mi vle ni awa palestine kauka awa monima mimbe onno ngongare ayijo ina fo mulu tugu tobi jo tugo mi ajole me woron poina boje baten nyoro ni be verti ba voka bi bo kamale sina ka mobili kere dele ka singi chuka kere fe ka marfa banamini iba fo filimu ay marfa banamini ako muso ma nuclear ita fla nuclear fo bi bolo na fulu mafena adia telephone be mini muso go telephone ta bolo asina ka saki purtiti boje bate ikado ka soro ki tunga bo a tunga bo muso ma fla ke ko o fana nyeshi commissariat la ka ta fo polisu yi sebandi kala ko mami muso baraka puma nyefo polisu ya nyininga kamale mbi chugodi abi chugo aya ye nyengwe asile do akara fe aya nyebe fo ikado polisu yi polisu ma bla dagrinda la ko orobe polisu yu kazu le da kangelenge da fa bele jilena sabula tara ni sakoshi wabi oroba ko na ka telephone sebandi kala ko mami no kera polisu nana ngelenge dali ikado laba usomine do kafo maminu ni maminu bi sonima bi soro yoro minu na wajibate ikado polisu ba ayoro chamando orobe polisu sina kata yoro dola bagadaji komini de ko no ba fo ma ko milieu ko ni yoro yi bagadaji kado awonyena mini mafen jangu fenjugu mimbe nu kama off do kama ko kayu gabakuru wajibate ikado ka jugu bide okoni ni yota oyikele mama yelema brigade de recherche anyama même major de police minye Musa Seydou Diawara Damangile wajaba to suna katu tege da kamale katingami utara sigisa police sola fo nyena minima fen nunu ngabla kanyi nga dalaka ako jongwala ale do de ale kunye jego kele ko wari divo o jego majale la ale sege matoma fu soro wasa bako ale bamana marfa do sa waworo farafin marfa pisole alu sa tereke do bulu ale ko ngo ko ne na bamo sa ne ko ni ndanya na boble ko ne mana fo bo soro na bioka sebani kala ko ikado aka bingali ko ni ni miso aka labai walma na wati jango ni ga kaso ko zana aka ni bingani ni ngunye sebani anye mi za lo ka bo sole ebdo ko no aka bi bolla e konti bitabla ya waji wata ambe bitabla ya semavura laba no kala sabla ka do kuma chorni nde o semavura de le républicain wurudugu je kwa ni ufuru banyada baydi darame farazika ka baydi darame waji wate ika do aywa bi famu le républicain oye akorake ka journaliste akorake ka journaliste le républicain parena président Cheblin Darame, Badin Dogani de Bedi Darame, Cheblin journal de le républicain. On y baide Darame Kumanuna, ko ale de président international 16 voilà, comme la diaspora be Faranwanga. Et ti jete diaspora mo fe ko lu Faranwanga. Akagele. Bedi là c'est compliqué. Ali bi ko kelen be sena kadaka kursi premier awa kunafuni 7 atwadi 7 vura minum boko sena e kado akeleme ki bamba uka kursi premier bi kla ka faranywanga ka sabula e kado ko segi bele bolo dale do e kado nyefolu ka ka nyaka sega no kera baydi laba bi saga yerema e bora kata france bi ta fenyini boja wati kado ite foi dingelinga gake saki dulone di kana to buka wari kinodo ja kuya foi ka kese d'un président au là-bas fi ka kese d'un président ja kuya ikumi ho conseil la iborai itari damata tonzi uyoti inana do se dem France la sisan woni ikui fi ka ko président ja kuya atinya Cheblendara me bade no woni de ne fakile bakile Cheblendara me ka journal de le républicain kanya fi ka atigoya la yengoni ne kuna funi la bai anye donné do ati goya la ye jamana ngono fona ngonga ndemi wonda tamba bedon ko kalale do nywana kak kodugu ye kalash wati na ka wati ma se bita mbabla ya pepeo wati corona